Falai mbolo blangi son oti manymayai sabula ni be maa sɔn a bolo man ka k'i bolo ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna mina de lajɛ fala ye sama binna k'a woro kari o mɛnɛmɛnɛ binna k'a woro kari o bɛɛ fanga de y'i se dugu ma sɔgɔma in na lamɛrikɛn jamana ni IES lamɛrikɛn jamana na an ka jamana fala ye minisiri Abilaye Jɔbu ka bɔlɔlɔ sira fɛ a ko laadara kumaɲɔgɔnya min bɛ an ni jamanaw cɛ siranyɛnɛbɔ hukumu kɔnɔna na min ye lamɛrikɛnw ka maa min b'u ka jamana ko dɔw sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna fanfɛ bolo fɛ ale y'o bisimila février kalo tile 2 fala ye maa kofɔlen a tɔgɔ ye ko Nick Checker ale ka baarakɛyɔrɔ bɛnnen don lamɛrikɛnw ka farafinna ko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na n'o ye département d'état ye a nalen kɛnɛ kan anw fɛ yan fala ye Mali lasigiden k'a fɔ min ye États-Unis lasigiden bɛ Mali la o tun bi a kɛrɛfɛ kumaw ye tali kɛ min na Jɔbu ka laseli kɔnɔna fala ye Mali ale ni États-Unis u bɛ se ka kuntilenna sɔrɔ cogo di bi ani farafinna an fanfɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya IES bamanancolen ka wale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na jagoko ta na sira fɛ min ye ka fɛɛrɛw sigi ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta sɔrɔ cogo min Amɛrikɛnw ka maa fɔlen Jɔbu ka laseli la fala ye a ko a nana u ka jamana tɔgɔ la u b'a dɔn bi k'a fɔ min ye Mali ye a bɛ ka taa sira min fɛ nka min ye Amɛriki ye Mali ka taabolo in a n'a ka baara kɛcogo olu na o bonya k'o to hukumu kɔnɔna na u ni Mali bɛ se ka jɛ ka min kɛ ko k'o sigi sen kelen ka fala ye min ye k'i sen don a ye taa yan fɛ a y'a kɛ tan a ye nin kɛ tan sinikɛnɛ k'olu tɛna don o la Jɔbu ka fɔ la ko Amɛrikɛnw ka cɛ ye o kuma fɔ fala ye min ye minisiri Jɔbu ye a ko ko hakilina ɲuman min sɔrɔlen filɛ u fɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ an ye maa ye u yɛrɛ ye maa ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma tɛ an fanfɛ bolo ma fala ye ko k'an ka maa fa bi ka danaya sɔrɔ baara kɛcogo ɲuman na min ye département d'état ale ni IES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa basigi ni lafiya min bɛ se ka na ɲini o bɛ sɔrɔ cogo di ko yalama nin ye Amɛriki ni IES gɛrɛtɔ ye ɲɔgɔn na wa fala ye Mali minisiri min b'an ka jamana ni jamana cɛ siranyɛnɛbɔ ko kunna ale ka dɛmɛ laseli kɔfɛ sa n'a ni Nick Checker ye ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye hakili jagabɔkɛlaw ni kokɔlɔsilaw olu y'u hakilina di min ye Dr Hussein Ben Bamba ye ale ye laseli kɛ studio tamani maaw fɛ yen k'a jira k'a fɔ ale ka baara bɛnnen don jamanaw ni jamanaw cɛ siranyɛnɛbɔli o kalan fasilili baaraw ma a ko nin taama min filɛ nin ye a bɛ se ka bila hukumu kɔnɔna na fala ye o ye Amɛrikɛnw ka balaka wuli n'u ka teliya ye ka se k'a dɔn k'a dɔ waati la sa min ye u magoɲɛw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min k'u ɲɛsin o ma min ye Hussein Bamba ye a Ben Bamba ye a ko halisa lamɛrikɛnw olu ka filɛcogo ni jamana fan caman ka filɛcogo tɛ kelen ye fala ye u bɛ miiri ka taasi jagabɔ ka hakili jagabɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ u ka baaraw bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min na min ye nin laseli min kɛlen filɛ nin ye ko yalama ko bɛna n'a to IES jamana olu ka bɔ den kɛrɛfɛ la i n'a fɔ maa dɔw kɛlen don k'a kɛ cogo min na wa a ko o bɛ sɔn ka fisaya dɔɔni nka min ye taama in ye Amɛrikɛnw u y'a bila minɛn min kɔnɔ o ye ka kiimɛli kura kɛ baara min kɛra saheli jamanaw kɔnɔ bi cɛncɛnfuga jamanaw saba ninnu kɔnɔna na ka se ka olu don bɛrɛ la k'olu jateminɛ k'a lajɛ fana k'a dɔn k'a fɔ Mali lakodɔnni sabula Mali de jɔyɔrɔ fana ka bon kosɛbɛ fala ye cɛncɛnfuga jamana saba in kɔnɔna na bi min ye Dr Hussein Bamba ye a ko a banna ta an kana girin k'a fɔ ko nin ko in ye sewa ye ko ye fala ye ko Amɛrikɛnw ferekete u yɛlɛmacogo ka ca wa min ye bɛnkanw ye o ni Mali bɛ se k'o sigi ɲɔgɔn kan sabula o delila k'a ɲɔgɔnna kɛ nka an bɛna an da k'a miiri min na k'a fɔ ko min ye nin ko in ye min ye Dr Hussein Bamba ye Ben Bamba ye a ko an ka taa n'a ye ni hakilisigi ye an ka taa n'a ye ni jateminɛ ye sabula min ye Amɛrikɛnw ye u sɔrɔ cogo ɲuman u mɔnɔcogo ɲuman u mɔnɔbɔcogo ɲuman o ye sen nɔ kunbere nɔ i yɛrɛ ka jateminɛlikɛlaw ɲini ka ko kɔlɔsilaw ɲini yaasa wulikajɔ min b'u fɛ min bɛ duguma i k'o ɲini k'o dɔn ko nɔn tɛ ko k'a fɔ ko min ye États-Unis ye ko a bɛna danfara don ani Mali cɛ ko ayi bi jamanadenw bɛ taa sira min fɛ Amɛrikɛnw ko ten sabula u ka jamanadenw fana ka wulikajɔ bɛ se ka kɛ mun ye o ye k'a fɔ nin jamanadenw bɛ yen jamanadenw bɛ ka wulikajɔ kɛ jamanadenw bɛ cɛsiri la fanga kɔni senkɔrɔma dondonlen n'olu fɛ Amɛrikɛnw tɛ se ka ban o ma k'u ka lasigiden minnu bɛ kuma yan an fanfɛ bolo fɛ kuma caman u bɛ jida min sɛnɛ kan ko ni nin de ka di Malidenw ye fala ye nin de ka di IES denw ye
olu se ka fɛn wɛrɛ fɔ n'o o ko dɛmɛli tɛ u seko n'u damayira la nka ka kɛɲɛ n'u ka jamana fana ka hakilina n'a ka kuntilennaw ye o la sa min ye Mama Falen ye Fala ye ale ka kuma a ko ko an ka hakili de sigi ka ko jateminɛ AES a kɔni lakodɔnni ka taa sira caman fɛ u bɛ sɔrɔ min fɛ jamanadenw ani wolomasiri tabaw ka cɛsiri ni timinandiya k'o de kɔni bɛ se k'a to min ye lamɛnnikɛnw ye u b'an mago to u n'an bɛ baara kɛ sabula nin fɛn fila o de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ olu fɛ yen jamana a ka girin a ka bon se b'a ye a b'i sɛmɛ fɛn fɔlɔ min na Fala o ye jamanadenw ye filanan o y'a ka sɔrɔdasiw ye a n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɛbaaw yaasa ka se ka dugudenw olu lakana Fala ye ni cɛkɛr Seya Madu cɛ min bɔra an fɛ yan Seya Madu Fala ye a ye baara kɛ Seya la nka Trump nako fɔlɔ jamanakuntigiya la Trump y'a sugandi k'a bila farafinna min ye o cakɛda min bɛ n'o ye département d'État ye kɛrɛnkɛrɛnna min bɛ farafinna fɛnw kɛ u y'a ta k'a bila o baarakɛyɔrɔ in na a ka baara ye mun ye ka hakili jagabɔ kɛ maaw sugu k'u dɔn n'u ni maaw ye ɲɔgɔn ye karisa ye cogo fɛ a kɛ cogo fɛ a kuma cogo fɛ a n'an ye sigikafɔ min kan n'a ye kuma minnu fɔ k'olu jateminɛ ka sɛbɛnkow ma k'o di min ye Marco Rubio ma ni o ye u ka ko ɲɛnabɔba ye u ka ale fana ka sanfɛmɔgɔ ye o ye Fala ye u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baaraba bɛ kɛ mɔgɔ kelen min fɛ o ye o ye Fala ye min ye Nick Checker ye maa caman tɛmɛn'olu kan janvier kalo tɛmɛnen tile 17 Fala ye stade Lansana Conte kɔnɔna na Konakirikaw fɛ yen nin cɛ in de kun sigilen don Asimi kɛrɛfɛ Dumbuya tɛmɛna ka taa ale de fo ka tila ka Asimi fo ani Asimi de kun sigilen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ min ye lamɛnnikɛnw ka nin maa kofɔlen ye Fala ye maa nin tɛ dɛ maa belebele y'a di nka a la kɔlɔsili a ka taali ni Dumbuya ka fɛn investir kɛnɛ kan o kan k'a to anw ka fɛn dɔ jateminɛ sabula yan'a ka se yen Fala ye a tun bɛ yɔrɔ jumɛn a taara Afrique du Sud a bɔra Afrique du Sud a taara Libéria a bɔra Libéria a taara Ghana a bɔra Ghana de ka na min ye Dumbuya ka investiture la o kɔfɛ a seginna ka taa ka sɔrɔ sisan ka na anw fɛ yan n'Ala sɔnna ma u ye programme min bɔ n'o bɛ Américains bolo n'a bɔra yan Fala ye an lamini jamanaw a kan ka taama kɛ ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen na ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kow jateminɛ ka sɔrɔ ka sɛbɛn kɛ nka maaw bɛ ka min miiri an kana girin k'a ko ye Fala ye hali ni ja ni nin fɛn ninnu bɔli n'an kun ka mɔgɔw tun bɛ se k'u sen sumaya ko la olu yɛrɛ fɔlɔ k'a bila u ka sɛbɛnw kan min ye secrétaire affaires africaines olu k'a publier anw ye an ka sɔrɔ k'an ka communiqué kɛ Fala ye Amérique politique kɛcogo maa min bɛ girin u nɔfɛ u b'i minɛ k'i kɛ u bolokɔnɔmaa de ye u b'i kɛcogo de dɔn k'i baara cogo dɔn ka sɔrɔ k'i minɛ cogo fɛɛrɛw labɛn donjanw kɔnɔna na wa ni maa min bɛ Américains ka politique fana dɔn Fala ye n'u ko farafinna ko o tɛ anw ye o ye Nairobi ninnu de ye o ye Kenya ninnu de ye u ka farafinna fɔli kuma caman a bɛ tali kɛ o jamanaw de la kosɛbɛ i b'a ye Trump ka farafinna ko kuma fɔ a ka dɔgɔ kosɛbɛ wa nin cɛ filɛ nin ye min bɔra sa n'o ye Nick ye Fala ye ale bɛ taa sɛbɛn min kɛ a bɛ f'o ma ko note verbal o note verbal o setɔ Marco Rubio ma n'o y'a ka patron ye san bɛ ban k'a sɔrɔ sɛbɛn in ma se u ka baarakɛcogo bɛ cogo min na kuma tɛ anw bilalen don hukumu min kɔnɔna na u fɛ yen a ka gɛlɛn sɛbɛn in ka se Marco Rubio yɛrɛ ma n'o ye note verbal kuma tɛ ka taa Donald Trump yɛrɛ sɔrɔ donc anw kan ka hakili sigi an b'an ka nin kɛ i n'a fɔ ko n'a sɔrɔ fɛnba dɔ de don min i n'a fɔ a kɛlen don ka tiɲɛ dɔ bi Fala ye fɛn fɛn mana kɛ a man dɔgɔ an fɛ yan nka fɛn dɔw bɛ yen an ni jamana minnu bɛ baara kɛ an k'u ka kow jateminɛ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ bɔ ka taa yɔrɔ minnu na Fala ye taama minnu na u bɛ taa jɔnniw sɔrɔ yen u bɛ taa kɛnɛ jumɛnw kan kɛnɛw bɛ sigi cogo di mun ni mun bɛ yen an kan ka nin baara bɛɛ lajɛlen de kɛ sabula diɲɛ kɔnɔna na bi Fala ye fɛn o fɛn ka jugu ni maa y'i dɔn k'i dɔnkala kari n'a y'i jateminɛ n'a y'i kɛcogo dɔn n'a y'i ka maanifinya cogo dɔn n'a y'i ka jamana minɛcogo n'i ka jamana kanu cogo dɔn o fɛɛrɛw n'o baaraw kɛcogo dɔn Fala ye i minɛcogo t'a kamana wa an ka ɲɛmɔgɔw kan k'u hakili to o de la kosɛbɛ sisan dugutaa ti kojugu ye nka dugutaa mun don an bɛ taa mun na jɔn ni jɔn b'an ɲɛ ye jamana minnu welelen don u bɛna na taa kɛ cogo di an k'o bɛɛ jateminɛ an k'an ta n'an bila dɔ kɛnɛw sigiliw la n'o tɛ nin min kɛlen filɛ nin ye an kun bɛ se k'an jɔ n'u tilara
u t'a la tuma min an b'an ka communiqué kɛ o b'a yira u la k'a fɔ ko ja ninnu b'u sɛbɛ la fana b'a kun cɛ ni min ye AES jamanaw u bɛ sira min kan u k'u sinsin o kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ u n'u ka jamanadenw kana fɔ ɲɔgɔn kɔ wo ni nanzaraw kɛrɛnkɛrɛnnenya Amɛrikɛnw bɛ baara min kɛ cogo min na Fala ye an tɛ bɛrɛ dɔn a la dɛ nka an ye baara waati min k'u fɛ yen baara la an ye min jateminɛ u ka kow kɛcogo la ani an ye min kalan u ka sɛbɛnw na an bɛ k'o de fɔ an ka ɲɛmaaw ye anw t'a dɔn dɛ maa u bɛ ministère des affaires étrangères la minnu fana ka baara ye nin ye ka tɛmɛ anw kan mɛ an ka fitininin o y'an ka bilasiralikan ye k'a di job ninnu ma u ka se ka baara kɛ n'o ye don nataw la yaasa nin ko n'a ɲɔgɔnnaw an ka se ka o kunbɛn k'a labɛn k'a kɛ kɛcogo la kɛcogo min bɛ an bɛɛ lajɛlen nafa